Kaja sigilen don, ne ko i ka baara bɛɛ kɛra da. Ne tun bɛ daraka dun de la, ne tilalen o la sisan, ni n tilala, n bɛna baara daminɛ sisan. Kaja, o sokɔnɔna ma dɔsi, yɔrɔ ma fura, finɔgɔ filɛ nin ye fan bɛɛ fɛnɛ, ko n'a kana taga wuli. Nin ye mun ye? He, i ɲɛ filɛ, ne bɛ ka kuma fɛn filɛ. Tɔnɔ dalen don, n'a wulila, dara minnu bɛ so kɔnɔ, i k'a bɛɛ dégagé ka bɔ, i tulo bɛ n na. Fɛn ma bɔ ne o. Sɛgɛn aw bisimila ye, aw bɔra aw ka so, nana aw ka so, aw bɛ sira la ka aw bɔra aw ka so, nana aw ka so. Kaja. Tani, an ce. Tani nana wa? Kaja, depuis kɛ b'i sigi ka ne ka minɛnɔgɔ ko. Tani, n I sɛgɛnna. bi ko nbɛnɛja. N sɛgɛnna finiko de la o. N tilalen finiko la, n ye n da dɔɔnin dɛ, o kama de minɛnɔgɔ ma ko halisa. E sɛgɛnna finiko la Kaja, e tɛ ka maloya k'i ɲɛ jɔ ne ɲɛna k'a fɔ. Ni fini fitinin kolen sɛgɛnna na Kaja. Ha Kaja, ne tɛ ka kuma e fɛ yan. I da ka fisa n da de ya. Tani, i kɔni fana k'a dɔn k'a fɔ ni de bɛ ne na dɛ, ni mɔgɔ kɔni ye baara kɛ, n'i sɛgɛnna kɔni, i b'i da k'i lafiya dɔɔnin ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni baara tɔw ye, sinon i bɛ sa dɛ. I bɔ da la, e bɛ n'i ka ninko fɔlɔ ne ɲɛna de. E nakun tɛ baara ya. Ne t'e sara. Kuma kɛ. Ne t'e sara. I bɛ n sara. E kan ka tɛ k'i ɲɛ jɔ ne ɲɛna ko nin b'e la, e b'i ka ninko ko kuma de fɔ ne ɲɛna Kaja. Tani, n jo t'a la. N y'a faamu. Kaja, n'i b'a dɔn i tɛ se ka n ka baara kɛ Kaja. I b'i a fugaden a tɛ kɛ ne fɛ yan nɔ, i tulo bɛ n na. Ne ye bila baara la depuis kan Kaja. Bi ye ne bɔ ka taa dugu kɔnɔ Kaja. Tobili tilelafana yɛrɛ ma tobi ka ban i fɛ fɔlɔ. Tilelafana mɔna o. Ne tun bɛ ka tilelafana minɛnw de ko nin, sinon ne ka baara bɛ kɛ. E bɛ ka tilelafana minɛnw ko, bi ye tilelafana tobi yan. Jusqu'à présent i bɛ minɛnɔgɔnin fitinin nin kan Kaja k'o ko. Tani, ne kun sɛgɛnna de, ne ye n da dɔɔnin. I b'i ka sɛgɛn de fɔ ne ɲɛna. E b'i ka sɛgɛn, e b'a fɔ ne ɲɛna de wa? N'i b'a dɔn i tɛ se ka n ka baara kɛ Kaja. A fɔ n ɲɛna n ka mɔgɔ wɛrɛ ta, i kelen tɛ baara kɛ la, i tulo bɛ n na. D'ailleurs, e ka ne ka finiw kolen, a si de ma jɛ. I bɛ tila ka segin a bɛɛ kɛ ka tasi ye na. A jɛ tasi filɛ. N bɛ ka nkalon tigɛ yan. Kaja, i bɛ k'i ɲɛmuru tigɛ na o moins de yan. Ne ma ɲɛmuru tigɛ, ne y'i lajɛ de, ne y'i lajɛ de, ne ma ɲɛmuru tigɛ la o. Kaja, i jamana sa. Kaja, i m'a dɔn i jamana. Mais e ka jamana a bɛ dan sira la sa Kaja. Ne de ye ta baara la, e tɛ se ka kɛ e b'i sago kɛ, ne ka n sago kɛ o. O tɛ se ka kɛ sa. Eh, chérie. E wuli kuma mɛn na. Dɔɔni. I y'a lamɛn, ne sɛgɛnnen ba de don ta. E kɔni y'o ye i b'i sen kan. Ne taara ci de la. I y'o ye i taara ci la. I ka ci tɛ se ka ɲɛfɔ, ci fana tɛ ban. K'a tɛ se ka ɲɛfɔ wa? I kana n'o bɛɛ kɛ timi ko ye sa. Ok. Ne kɔni t'o n da suma, n sɛgɛnnen ba de don walayi. Nana sen da i ka kɛ. Kana na ne sɛgɛn dɛ. N tɛ n'i sɛgɛn sa bébé. Mɔgɔ sɛgɛnna. I t'i Ne ko sigi. Kaja ka tilela ma mɔ dɛ. Depuis ne wulila ma dumuni kɛ. Depuis wulila ma dumuni kɛ. Kaja ma daraka d'e ma. Bébé. Ne wulila ka sɔrɔ daraka suma na. A ma se ka kalaya. C'est bon ça. N bɛ tilela kɔnɔ siɲɛ kelen. E ni dennin bɛ ne faga koyi. E bɛna baga Kaja ma. Alors que e de kan ka wuli ka daraka dilan ka di ne ma. Mais n'a fɔra don o don e b'i sen ka yala la. Bébé, i b'a kalama e bɛ ko dɔ kɛ kuma kɛ ko ye k'a sɔrɔ hali o tɛ kuma kɛ ko ye. Kaja taara a kama de. Sani ne ka taga, sani ne ka bɔ ka taga dugu kɔnɔ, n y'a f'a ɲɛna n k'a k'i ka daraka, i mana wuli dɔrɔn a k'i ka daraka sigi i ka tabali kɔrɔ. Ok, c'est bon. Kaja bɛ se k'a fɔ k'ale m'o kɛ. A ka ɲi tan sa. Ne ko ne ye kuma sa, i b'a fɔ k'a ka ɲi, a to tan tɔ, a to a ka ɲi, waliden to yen nɔ. I b'a kalama Kaja tɛ kolo, n'i ma bolo kuru jigin falimuso in na, a tɛ kolo. Fali de ye Kaja ye. C'est bon ça. Tɔɔrɔma yɛrɛ de bɛ dennin na. A ka ɲi sa. I da, ne bɛ tilela kɔnɔ. E bɛ se ka tilela fana kɔnɔ. Tilela mɔna ka ban sa. Il est déjà 14 heures. N y'a mɛn komi n'i yɛrɛ ko ten, d'accord. Eh Ala, i tɛ n sen jigi jigi dɔɔni bébé. Ok. I ye n sen minɛ dɔrɔn sunɔgɔ ka tɛmɛ. Tɔnɔ, dumuni mɔna. Ee, Kaja, Naamu. tilela mɔna o ye kelen ya? A mɔni. Ah, ok. N'an kala n bɛ na. Ayiwa, taa ni. Taa ni. I bɔ n da la Kaja, n fara. Tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ, wuli. Yan bila. I teliya. Kaja, n'an kɛ dumuni na, n bɛ na sisan. Awɔ, tɔnɔ. I tɛ jisuma dɔɔni k'i koliji la. Tɔnɔ. Ee, Kaja, n bɛ ka na dɛ. Ɔ, n'an kɛra a la dɛ. Donc bi ta ye fako i yɛrɛ de ye. Bi ta y'o de ye. Ah, Kaja. Nin fako in kasa bɛ cogo min na, nin bɛ sɔn ka diya dɛ. Ee, tɔnɔ e k'a dun dɔrɔn bani. Komi n b'a kɛ kɔrɔlen cogo min na. Wa n'i bɛ ne ka plat préféré de dɔn. Aa, nkalon man ɲi. Ee, tɔnɔ a bɛ kɛ cogo di? Fɛn min ka di e ye, ne b'o de kɛ o. Ne ta kun tɛ ya. Kaja, i ka bi kini, ne bɛ n yɛrɛ d'a ma cogo sugu dɔ la. Surtout depuis dugu kɛra n ma dumuni kɛ. Ah, O de kama n ye n tɛgɛ sigi a tɔ kan tɔ walasa ka se ka dumuni k'i fa. I tɛna n ka kelen f'i yan. Yɔrɔ bɛɛ fakoyi dɔn kɔrɔbɔrɔw de bolo. Mais Kaja, e bɛ se fakoyi la ka tɛmɛ hali kɔrɔbɔrɔw kan. Ee, tɔnɔ, i y'o fɛnɛ fɔ. Ee Ala. Ne tɔnɔ, n ma yɔrɔnin dɔ f'i ye, ne tun bɛ kɔrɔbɔrɔmuso dɔ fɛ yen baara la koyi. O de ye ne dege fakoyi la tan. O muso in fɛnɛ tun bɛ se tobili la dɛ. N b'a dɔn i tɛmɛna o kɔrɔbɔrɔmuso yɛrɛ kan. Ee, ko n tɛmɛna o kɔrɔbɔrɔmuso in na koyi. I b'a dɔn n'i bɛ fɛn kɔni dege kɔni f'i k'i dege ka se kosɛbɛ de. Ne yɛrɛ ba bɛ to k'a fɔ ko tileganfɛ baara k'a t'i yɛrɛ ma la, i b'i ɲɛ wusu a la de. Yɔrɔ, i ka patɔrɔni ko k'a fara. Bintu tɛ duman dɔn. Tan n bɛ tila ka n'a dun sa, a sɛgɛnnen de don. Ne b'a dɔn n'a ye nin fako in nɛnɛ, bi bɛɛ i n'a tɛ kɛlɛ. Yɔrɔ dɛ. A i ka nin fako in. A kuma tɛ kɛ. A kuma tɛ kɛ dɛ.